Sankura jɔra ka bɛn bi araba ma janvier kalo san 2020 aw bisimila bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw kan an b'a fɔ ko nin ye o kuma selen laada don Mali jamanakuntigi président Ibrahim Boubacar Keita ka sanga ni sanyɛlɛma nisɔndiyaw kɔnɔna ye a bɛ a ka sanbɛ foliw kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Mali jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma min ni ɲinanta bɔra a sira fɛ a senfɛ a da sera kuma caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛn ani kelenya sinsinni Mali jamana kɔnɔ Kafune Bacili ale sera ka kumaba minnu tɔmɔni dantigɛli kan in kɔnɔ an ka jɛ an ka ɲɛmada o fɛ. Fila ani san 19 bilasirala san 2000 ani san 20 cogo ka sanga ni sankura joli ye an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye dantigɛli kɛ dantigɛli min senfɛ sankura foli dira jamana kɔnɔden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma minnu sigilen don Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani dunanba minnu fana bisimilalen don an ka jamana kɔnɔ ani olu minnu bɛ ka si ɲɔgɔn fɛ ka kunu ni ɲɔgɔn ye ka waati dumanw ani gɛlɛyaw latɛmɛ ɲɔgɔn fɛ jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka sankura foli senfɛ a ye kɔrɔfɔ daminɛ ni barika dali ye an dabama ye a y'a jira k'a fɔ sankura min ni a jɔlen filɛ nin ye ko Ala k'a kɛ hɛrɛ san ye dantigɛli in kɔnɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita da sera fɛn caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana yɛrɛ lahalaya a ko a danganiyalen don a la k'a fɔ ko baara camanw kɛra ko nka ko tɔba bɛɛ a ko siga t'a la Mali jamana kɔnɔ den dɔw bɛ degun kɔnɔ k'a sababu kɛ fantanya ani bolo dɛsɛ ye fɛn min bɛ tali kɛ denmisɛnw ka baarako fana kun kan jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita da sera o ma ka se ka baarantanya kɛlɛ ka denmisɛnw don murubakala la ni ninkura fiyɛli ye denmisɛnw yɛrɛ ka entreprenariaw la u ka se ka cakɛdaw bange u yɛrɛw ye fɛn min bɛ tali kɛ ji sanuman kun kan kuranko ka ɲɛsin Mali jamana dugu dɔw ma ani togodaw da sera o ma jamanakuntigi fɛ kɛnɛyako kɛnɛya min ni a bɛ damakɛɲɛ k'a gɛrɛ jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na a jirala k'a fɔ o ye gouvernement ka haminako dɔ ye kalanko o fana bi don jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka baara bolodalenw kunkilennaw kɔnɔ laɲini ye kalanko ka se ka sabati a ko baara camanw de bɛ senna Mali jamana gouvernement fɛ n'u cɛsirilen don su ani tile walasa ka wulikajɔ ani cɛsiri baaraw dangɛnɛmaya sira camanw fɛ walasa olu bɛɛ lajɛlen laɲiniw bɛ se ka kɛ sabati fɛnw ye waati laban in na bamaganci mɔgɔw ye wulikajɔ cɛjugu minnu ta k'an ka jamana dugu camanw sɛgɛrɛ n'a kɛra sababu ye ka niw bɔn ka bolofɛnw tiɲɛ ka sira ni hami don dugudenw dusukun na n'u wulila k'u yɛrɛ ɲini ka bisimila minɛ dugu wɛrɛw la jamanakuntigi hakili tora o bɛɛ lajɛlen na an ka kɛlɛ cɛfari minnu tanyana jamana kɔnɔden nana masumalen minnu fana tanyana waleɲumandɔn foli kɛra olu fana furew ye Mali jamana kɔnɔdenw cɛ bɛn ani kelenɲɔgɔnya laɲinini sigiba min kɛra walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kan kelen fɔ ka bɛn kelen ma ka yafa ɲɔgɔn ma sigiɲɔgɔnya duman ka se ka kɛ damu ye bɛn ni kolosuma ni basigi ani hakilisigi ka don jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na Mali jamana kɔnɔ jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita da sera dialogue national inclusif ma bɛnkan ani laɲini minnu kɛra o sigiba in senfɛ a ye hakili jigin kɛ ka taa olu ma a ko ka sanga ni san 2000 ani san 20 jɔli in ye maliden cɛma musoma denmisɛn ni maabakɔrɔ ka fara an ka dunanbaw kan ko a bɛ sankura hɛrɛ foli da ka sijan kɛnɛya hɛrɛw garisɛgɛ sanumanw ka fara Mali jamana yɛrɛ ka bɛn ni kelenɲɔgɔnya kan ani basigi o duwawu don kɛra jamanakuntigi fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi ko Ala ka kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma bawo ko bana de ye maa jugu ye ko n'i ka kɛnɛ hɛrɛ tɔ bi kɔfɛ baara o baara ni jamana kɔnɔden cɛman n'a musoman b'i bolo don baara in na ko Ala ka bɛɛ lajɛlen ka baara bolodalenw ɲɛ i bolo banabaatɔ minnu ni olu ladalen don ko Ala k'u kɔ wuli hɛrɛ la an ka fure minnu tanyana duwawu don kɛra olu ye an dabama bɛ se ka badabada dali nɔgɔya u ye k'u kaburuw nɔrɔ k'a fɛrɛ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita y'a laɲini maliden cɛman ni musoman ni maabakɔrɔ ni denmisɛn fɛ bɛɛ lajɛlen k'i fanga fara ɲɔgɔn kan ka dusukun kelen ta ka miirina kelen ta bawo ko kɔnɔkulu jɛlen bɛ bi fɔ ni kogo pɛrɛnna basa bi don an ka kɛ cɛ kelendenw ni muso kelendenw ye min bɛ kɛ sababu ye an ka dankari kɛ jugulamɔgɔw la jugulamɔgɔ minnu t'an dɔ ye a ko an ka dunanba minnu ni olu b'an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan ko an k'an kɔnɔ jɛya u ye k'u minɛ an dɔ ye u kana jɔn u yɛrɛ la bada ni u ka dunanyaw ye k'a jiruw la k'u bɔra u ka so u nan'u ka so jɛɲɔgɔnyaw teriya siraw ani baara ɲɔgɔnya min bɛ an jɛ ko maliden cɛman n'a musoman k'a lajɛ ka ninkura fiyɛ o jɛɲɔgɔnya ninnu na ka ɲɛsin an ka dunan ninnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛbolo wɛrɛ minnu bɔra u ka jamanaw dafɛ ni ka na fara an ka jamana finitigilakaw kan k'u dɛmɛ ɲɔgɔnya walasa an ka jamana bɛ se ka bɔ bolo la bɛn ni basigi u ka se ka segin an ma waleɲumandɔn foli
ɲɛfɔli kɛra o kɛlɛ cɛfarinw ye. An ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka dantigɛli senfɛ da sera kɔrɔfɔw caman ma. Jamana yɛrɛ ka sɔrɔko ni musakako, sɛnɛko, baganmara, mɔni o n'a ɲɔgɔnnaw. A ka sankura foli kɔrɔfɔw datuguna ni babu min ye o ɲɛsina sifinakaw ma ko sifinakaw ni sanyɛlɛmaseli munyamunya k'u ka nisɔndiyaw an'u ka ɲɛnajɛw n'u ka kuloniyɛlɛw senfɛ k'u ka janto u yɛrɛ la. Bari janto yɛrɛ la kɔrɔko ka ɲi kɛrɛnkɛrɛnniyala sirabaw kan ko n'an taara dɔɔni dɔɔni an bɛ se hɛrɛ la. Sanyɛlɛma nisɔndiyaw a bɛ laɲɛnamaya diɲɛ jamana fan caman kɔnɔ i n'a fɔ an ka Mali jamana faaba kɔnɔ ya Bamakɔ a nisɔndiyaw barikaw bonyara kosɛbɛ. An ka ɲininikɛlaw jiginna faaba kɔnɔ ni ka taa kuma galamani tɛnkun a ɲɛnajɛbagaw dɔw la. Dɔw y'a yira k'a fɔ ko a nisɔndiya a tɛ dan kulonkɛ dama ma duwawudon fana bɛ se ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin ni wagati in na ma. Amadu Kamara ani Seydou Ɲare de tun bɛ an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Sankura yɛlɛmani ɲaɲali kadara kɔnɔ Desanburu kalo tile 30 san 2019 su k'a dugu jɛ janvier kalo tile fɔlɔ la san 2020 nisɔndiya kɛnɛw sigira fan camanw fɛ an ka jamana kɔnɔ. Ɲaɲali ninnu kɛra sababu ye hakili jigin ka kɛ an ka jamana lahalaya la ka sankura hɛrɛ foli a n'a duwawudon kɛ. Jamana ye waati gɛlɛn min latɛmɛ san 2019 jamana in kana o ɲɔgɔn wɛrɛ ye a ɲɛ la. Ala yina ala ka sawara yirana hɛrɛ kɔnɔ kɛnɛya la lafiya la ala ka ni bɛɛ an ka jamana kɔnɔ an kɔni nisɔndiyalen ala ka ɲɛna kɛnɛya kɔnɔ alhamdulillah. N bɔra ni denmisɛnninw ye pour que ka se k'u la ɲɛnajɛ. Voilà, c'est juste pour ça ka Bamakɔ lajɛ parce que yɔrɔ bɛɛ dilannen don, c'est très bien fait. An ka munumunu salo ye an sama k'an lase Mali jamana kɔnɔ faaba la Bamako fan camanw fɛ. An tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ jateminɛ kelen pewu de kɛra. Gɛlɛya minnu sɔrɔla san tɛmɛnenw bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka ɲina kɔrɔlenw kɔ ka sira kura minɛ. Sira kura min bɛ kɛ hɛrɛ ni dususuma caman ye. An y'an ka ɲiningali galama tɛngu maa camanw na jamana kɔnɔden fanba haminako jɔrɔnako belebele ye fɛn min ye basigi bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya ani lakana ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ bawo jamana in ye waati gɛlɛn caman latɛmɛ. Hakilila ni san kura in bɛ kɛ hɛrɛ san ye a bɛ kɛ kɛnɛya san ye a bɛ kɛ lakana san ye a bɛ kɛ bɛn ni keleya san ye n y'o de fɔ n'an kɛra nin kɛnɛ fasoyaw kan an bɛ tasibila kɛ an ka lakana banaw ma n'o ye an ka sɔrɔdasiw ye. Bon an ka bisu na baara dɔrɔn tɛ komi an ka baara taabolo yɛrɛ don c'est notre engagement don ka jamanadenw lakana n'u bolofɛnw bon surtout compensation routière yɛrɛ fana bɛ yen pour ka accident bali et puis mɔgɔw ka tɛmɛ ka t'u ka taga la ka sɔrɔ a ma kɛ ni problème ba ye bon depuis su daminɛ an b'o de la bon fo ka na se sisan ma vraiment an bɛ ka an seko k'a la et puis aw y'a ye cogo min na jama ka ca bon mobiliw bɛ yen mototigiw bɛ yen circulation tiɲɛna fanga ka bon bi ka tɛmɛ don tɔw kan bon o de la an fana bɛ yan o la depuis su daminɛ on a préparé ça an b'a dɔn k'a bɛ kɛ tan. Sanyɛlɛma su in kɛra sababu ɲuman ye maa caman ye duwawudon kɛ ka ɲɛsin i limanaw ma. Hakili jigin kɛra jamana yɛrɛ ka lahalaya la san 2020 min jɔlen filɛ nin ala k'a kɛ bɛɛ lajɛlen ka san duman ye jamana bolo ani jamana kɔnɔdenw bolo k'an si jɔ ka san caman wɛrɛw makɔnɔ. Ka bɛn Desanburu kalo tile 27 tɛmɛnen na ye Kalabankoro polisiso ɲɛmaaw ka taa se a ka cɛdenw ma ani Kalabankoro dugudenw ka wulikajɔ u sera ka tɛgɛ kɛ tiɲɛnikɛla dɔ la min ni a ye dankari an balimakɛ dɔ ka ɲɛnamaya la ni o tun ye jagokɛla ye Ismaël Kagoye. An ka ɲininikɛlaw ye wulikajɔ boloda ni ka t'u ka kuma galamani tɛngu finitigilaka ninnu na ni ka ko kungu ni a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen sɛnsɛn. Sadio Sidibe a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali de tun don an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Saga jamanadenw na kana anu bolofɛn ni o yɛrɛ de ye polisiw ka kalikan ye o de kadra kɔnɔna na Kalabankoro commissariat de police u ye tɛgɛ da kɛ maa dɔ la maa min ni a ci kun ye ka manifinw bɔnɛ u ni na u bolofɛnw nɛfɛ. Cɛ in de jɔlen filɛ nin ye a si bɛ taa san 30 bɔ ɲɔgɔn ko la ale de kɛra sababu ye cɛkɔrɔba min ni a lakodɔnnen don sigida la kosɛbɛ Kalabankoro kɔnɔna na ko o bɔnɔ a ni na a bolofɛn nɛfɛ. Commissaire principal Mamadou Nunkoro a ka fɔ la ko tɛgɛ dara la Desanburu kalo tile 27 tɛmɛnen. An ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ kunnafoni ninnu bɛɛ ɲɔgɔn kunbɛn mɔgɔ dɔ de kan donc n'o fasugu kɛra an b'a tigi ka dagayɔrɔ ɲini k'o lakodɔn a n'a bɛ baara minnu kɛ c'est-à-dire journée kɔnɔna la a ka activités ye mun ye donc n'an y'o bɛɛ dɔn k'o fara ɲɔgɔn kan en ce moment an bɛ sɔrɔ ka équipe bila en place équipe ni mun bɛ to k'a kɔlɔsi ka sɔrɔ ale yɛrɛ t'a kalama
Donc k'a daminɛ le 3 là, le 4 fo kana bila le 27 là an kun b'o baaraw la. Donc ala y'an dɛmɛ an sera k'a repérer. Donc jumadon sɔgɔmada fɛ an donna kan an sera k'a minɛ k'a sɔrɔ degun ma bɔ a la. An y'a minɛ wagati min na an b'a fɔ fɛn dɔ ma ko perquisition. N'i minɛna o ye k'i ka sokɔnɔnaw fouiller ani dagayɔrɔw k'a lajɛ n'a sɔrɔ fɛn bɛ yen fɛn min n'o o tɛ fɛn tilennenbaw ye. Donc o sen fɛ an sera ka musaka 2,200,000 ani 100,000 an y'o sɔrɔ a bolo. Ensuite moto kura 2 donc ani matelas dɔw bon ala an y'olu de sɔrɔ a bolo. Ani population bɛ collaborer, population b'an dɛmɛ kosɛbɛ. An bi baara o baara la ka ca Ala fɛ population bɛ kunnafoniw d'an ma. Ko ninnu bɛɛ kɛra ka bɛn ni décembre kalo tile 3 ka taa a kuncɛ ni a tile 4 ye o su kɔnɔna na. Cɛkɔrɔba in Ismail Kago i n'a fɔ su o su a b'a kɛ cogo min na a kelen ye k'a kun da so kan waati min na maa min ni o ye Mamadu Sayi ye ni a ci ye ka maninfinw bɔnɔ u ni na u bolofɛnw de fɛ. A kelen ka cɛkɔrɔba ye waati min na a sɔrɔla ka marifa bɔ ni ka cɛkɔrɔba bɔnɔ a ni na nka tɛgɛ dara la commissaire Mamadu Munkoro ka fɔ la ala ni population ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na. Waati bɔ nin kalo in tile 3 ka dugu jɛ tile 4 na an ye kunnafoni sɔrɔ ka fɔ mɔgɔ dɔ n'o ye jagokɛlaba ye Kalabankoro yan ko dɔ y'a ni minɛ a la. An ye sɛgɛsɛgɛliw boloda depuis o wagati. Donc sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la an ye kunnafoni sɔrɔ kunnafoniw taara ɲɔgɔn kunbɛn mɔgɔ dɔ kan. Donc jumado kalo tile 27 ala y'an dɛmɛ an sera k'a tigi minɛ. Mafala in a kelen ka cɛkɔrɔba bɔnɔ a ni na a bolofɛnw de fɛ. Polisiw ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u kelen ka tɛgɛ da la waati min na 2,200,000 ani 100,000 marafajugu min bɛ yen ni a bɛ wele ko pistolet matelas den 2 moto jakarta 2 fo ka taa se kisɛ minnu bɛ don marifa kɔnɔna na olu de yera Mafala in bolo. Maa min ye nin waleɲuman kɛ min b'a to ka se ka tɛgɛ da Mafala in kan cogo min na sous-préfet y'a ka nisɔndiya jira ni ka tila ka foli ani tanigɛ ka ɲɛsin u ma u ka baara kelen na ni ka tila ka jira k'a fɔ ko san kura min jɔlen filɛ nin ni o ye 2020 ye fɛɛrɛ kuraw caman sigira sen kan min b'a to tɛgɛ bɛ se ka da o ma kofilen ninnu kan cogo min na ni ka tila ka tanuniba kɛ cɛkɔrɔba min ni a bɔnna nin na ko sabula sigida la a kun bɛ fantan caman jigi kɔrɔ. Nin koɲa in bɛ yɔrɔ min na bi n'an ma fɛn fara wulikajɔ kan an tɛna fɛn bɔ a la. Ninnu an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ k'u dɛmɛ pour que u ka zonbaw ni bandiw ni mɔgɔ fagala ninnu taara kɛ cogo min na o wale bɛ kɛ. O de kɔnɔ okumu kɔnɔ yamaruya tun dira an ma k'an ka réunion kɛ n'an ka finitigiw ye. An ye réunion min kɛ Kalabankoro an t'a dan dɔn. A sera yɔrɔ dɔ la mɔgɔw yɛrɛ ko nɔ tɛ ka ye parce que enquête ye fɛn dɔ ye sanjikɔrɔ wɔsi don. Enquête bɛ kɛ wagati min k'a ko sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn ani nɔ bɛ taa bɔ a la don min na o tɛ kelen ye. O b'a sɔrɔ caman bɔra da kɔnɔ kuma bɛɛ la ka fɔ ani fɛn. Mais aujourd'hui an y'a ye bi ko danaya dara mɔgɔ minnu kan n'u bɛ Kalabankoro polisiso la n'o ye Munkoro n'a ka cɛdenw ye ne bolo ne wasalen bi o ye Kalabankoro bɛɛ de wasalen bi parce que ŋɔni mun bɛ Kalabankorokaw sen na o ye caman bɔ ŋɔni in na bi parce que mɔgɔ si t'a dɔn zo in bɔra min ne ko terrorisiw de kun dogolen don wa a ko bɛ ɲɛ min ma o gansan o dibi o kun kelen don ka mɔgɔw siran hali bɔli ɲɛ ka taa u ka ci la ci min bɛ se k'u nafa wa a bɛna kɛ an ka wulikajɔ de ye o de la an y'a fɔ merilakaw ye toujours u ka polisiw accompagner u ka actions na ani fɛnw parce que olu de ka surun population na. Mais à maison rurale là gendarmerie bɛ yan mɔgɔ wɛrɛw bɛ yan baaraw ni fɛnw bɛ kɛ donc u ka u accompagner u bɛ se k'u dɛmɛ cogo la pour que jamana in bɛ a yɛrɛ sɔrɔ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko Mamadu Sayi nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye Mafala o de cadre kɔnɔna na polisiw ye munumunu ni salo caya sigidaw kɔnɔna na min b'a to tɛgɛ bɛ se ka kari a la cogo min na aw ɲɛ bɛ nin so in min na Mafala in ni o ye Mamadu Sayi ye a bɛna waati damadama kɛ yan yanni a ka kiri dɔn ka se. U ka sanyɛlɛma ɲɔgɔn kunbɛnba baaraw senfɛ jaabe ni o kɛra nin kalo in tile 27 ka taa se a 28 ma jaabe ni o bɛ Ɲorodi Sahel cercle kɔnɔna na karta masasiw ye jɛkulu kura dɔ sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na karta ni a lamini dugumisɛnnin bɛɛ lajɛlen ka se ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ ka se ka u ka laadaw don ba la nin baara ninnu bɛ seereyara maa min fɛ Serifila Jabaramuso tɔgɔ la Samayira Sanogo de tun bɛ a n'a ka jatala Baba Keita an ka ɲɛmaraw ka sɔrɔlenw fɛ.
Salo ka ɲɔgɔn dɔn min kɛra sababu akili fɔlɔfɔlɔw tɛmɛna o ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye tali kɛ u bɔnnaw kan karta masasiw b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa u ka tabiyaw bɛ se matarafa cogo min na o min na kɛ sababu ka ba don masasiw la a ka ja jamana jɔli baaraw la fa ka taa se karta ɲɛta baaraw ma o de kɛra sababu ye tɔn dɔ sigila sen kan u ka ɲɔgɔn kunbɛn bɛɛ baara ninnu ye Jabe dugu kɔnɔna na ni 1854 masasu jɛnsɛnna kabini o wagati fo kana bila bila san 100 ani san 60 ni kɔ masasu bɛɛ lajɛlen jɛnsɛnna bon sisan nɔ Ala y'an dɛmɛ an sera k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an bɛɛ kɛ kulu kelen o tuma wajibi diɲɛ bɛɛ ka taa bolo min kan an bɛ sɛbɛn de kan na an bɛ association de dilan an bɛ to sariya hukumu kɔnɔ komi tɔw bɛɛ cogo comme ça tɔw taara u t'a b'u bolo an fana ka association b'an bolo an bɛɛ bɛ jɛ ka baara kɛ pour que ka karta wuli ka jɔ karta ɲɛta kɛwalew bɛ se sabati cogo min na ka sangane wuli ka jɔw ye sɔrɔ bosoli baaraw bɛ se nun don olu fana ka se ka o jɔyɔrɔ fi jamanaba in jɔli baaraw la a ka ja u ka sigidaw mɔ o n'a kɛ association min filɛ ka sigi u ka haminakoba dɔ ye baw kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bin fɔ kumadɔnnaw ko ten association in o ye karta ɲɛtaga de karta ɲɛtaga jumɛn na fɛn caman de don parce que n'an y'a jateminɛ tungarangew de bɛ baaraba kɛ karta kɔnɔna la mais bi na an ko an ka ɲini ka dan siri o la parce que tungarange minnu bɛ yen u denw de bɛ yen sa a tagali bɛ ka gɛlɛya olu tɛ se ka an ka jogow ɲɔgɔn sɔrɔ donc a mɛn o mɛn n'olu mansaw banna olu den minnu bɛ yen karta c'est-à-dire masa minnu bɛ yan u tin tɛ se ka don olu la cogo si la u tin de don la wa u tɛ se ka fɛn bila ka na yan donc n'o dun y'a sɔrɔ anw yɛrɛ ma fɛn labɛn yan don dɔ la an ka yan dugulamɔgɔw u bɛ sɛgɛn donc baara wɛrɛ tɛna sɔrɔ u bolo donc voilà nin bɛɛ de y'a to an ye réflexion ba de kɛ nin bɛɛ kan donc sɛnɛ bɛ yan baganmara bɛ yan pour que ka se ka nin bɛɛ yɛlɛmaw ni fɛnw sɔrɔ cogo min na donc vraiment an bɛ ka association sigi sen kan o bɛɛ de kama donc karta ka développement nɔfɛ ko don an ma ladɔnniya k'a fɔ hakili fɔlɔfɔlɔ kɔfɛ biro dɔ sigila sen na min maaw bɛ taa jɔ maa 46 ɲɔgɔnna na minnu kɔnɔna na karta dugu 39 maaw dɔ bɛ a la k'a yira aw la k'a fɔ masasiw ka ɲɔgɔn kunbɛn baara ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ dɔn ani fɔlɔ duman ma kɛ maa si negela ye baw u bolo kun fara k'a to karta marayɔrɔ fɔlikɔrɔw la walasa ka maaw nisɔndiya jɛkulu min ni o bɛ wele ko Audace Libre Afrique Mali Alam u ye hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn sibiri tɛmɛnen na ma décembre kalo tile 28 a kɛra musée national la Bamakɔ cogo min na ka se ka taa baro sigi kɛ hakilinaw kan minnu ni olu bɛ tali kɛ jamana jɔli fɛɛrɛw kan a seriyara maa min fɛ Sirifila Jabaraniso tɔgɔla Sanba Tarawele de tun bɛ an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw fɛ ni lajɛrɛ min ni a bolodara Audace Libre Afrique Mali fɛ Alam a laɲini yɛrɛ de ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan hakili jagabɔw nasiraw fɛ jɛkuluw fɛ association bɛ o la ani organisation cogo min na bɛɛ lajɛlen kelen-kelen na ka se ka na n'i ka hakilinaw ye fɛɛrɛ ni dabaliw ka tigɛ walasa ɲɛtaga siraw ka sigi Mali jamana kɔnɔ ka Mali jamana bɔ gɛlɛyaw kɔnɔ laɲini min y'an se sɔgɔmada in na o de ye k'a fɔ ko minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ bondanw n'u bɛ fɛn dɔw de laɲini kɛ jamana kɔnɔna la n'a bɛ f'o ma ko société civile c'est-à-dire que olu ka baara ye mun ye olu bɛ baara de kɛ baara mun y'a lɔ n'a y'a sɔrɔ gouvernement dɛsɛra yɔrɔ min na ou bien ka gouvernement dɛmɛ baara dɔ la olu mɔgɔ ninnu u ka ca anw fɛ société la an fɛ yan nɔ Mali la a société ninnu de bɛ kɛ sababu ye u bɛ fɛnw caman réclamer u bɛ laɲiniw caman bousculer mais an fɛ fɛn minnu ma ko proposition n'o de ye ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw tɛ se yɔrɔ minnu na ou bien parti politique dɛsɛ yɔrɔ minnu na o mɔgɔ ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka hakilina miiri kɛ hakilina miiri in kɔnɔna na u bɛ fɛn dɔw bɔ k'olu da a bɛ kɛ sababu ye a bɛ se ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ yɛlɛmali taabolow la a bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ an ka jamana yɛrɛ bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na ka sɔrɔ problème minnu n'o b'a da la o problème ninnu kɔnɔna la an y'o mɔgɔw bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan bi a bɛ fɔ olu de ma société civile olu de farala ɲɔgɔn kan ni sali in kɔnɔna la a laɲini tun ye mun ye u kan ka baara jumɛn kɛ jamana in kɔnɔ ni hakili jagabɔ kɛnɛ min ni a sigira sen kan Audace Libre Afrique Mali fɛ a sereyara maa minnu fɛ olu bɛɛ lajɛlen ye u ka nimisi wasa yira ka sanga ni kɛnɛ in yɛrɛ nafa ye an ka faamuya ye jumɛn maa kelen hakili kelen maa caman hakili caman donc an bɛ ka hakilina minnu ta ni o ye faso kunkankow de
donc an yɛrɛ ka faamuya la n'a faso kɔnɔna ni bɛɛ sera k'i hakilina sɔrɔ k'a fɔ a b'a to an bɛ fɛlɛ min kɔ walasa faso bɛ taa ɲɛ o bɛ se ka boloda. Audace Libre Afrique Mali yɛrɛ ma sigi hakilina dɔwɛrɛ kan fo ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan hakilina ɲumanw ɲinini ye ɲɛtaga sira ɲumanw ɲɛɲininiw kan Mali jamana kɔnɔ a ka ja farafinagun kan kɛnɛ in laɲɛnamayara maa minnu fɛ ni u ko ma ko conférencier olu bɛɛ kelen-kelenna y'u jɔyɔrɔ fa hakilina ɲumanw sabatili siraw kan nabagaw ka fɔ la min ni o kɛra nimisiwasa ye. A jɛkulu yi kun baselen no o fɛn mun kan n'o ye think tank ye bamanankan na o kan ka wele denmisɛnninw u sinɔ mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka se ka solution di problème minnu bɛ an ka société in kɔnɔna la o jɛkulu in fana kun animelen no ni maaba 2 ye kelen tɔgɔ ko Clément Dambélé ale ye professeur ye kelen dɔ ye Cheikh Tidiane Diallo ale ye jeune chambre internationale sénateur dɔ ye expérience ba b'a la donc o hukumu kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ an ye lawasa sɔrɔ a ko in na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Audace Libre Afrique Mali a sigira sen kan san 2014 wa kulu dɔ fana min ni a lakodɔnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnneyana farafina jamanaw. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Kafunɛ Bacili ale ka ɲininenw don. Lagine Bissau jamana kono ka sangani jamana ɲɛmaasigi kalata tako fɔlɔ ye Madame G15 fanga ɲinintɔn cɛbɔ Umaru Sisoko Ambalo a ye sebaya sɔrɔ ni saraba cɛli ye kɛmɛ sara la 53 kɔri 55 o kɛra ka sɔrɔta ye ani cɛbɔ min fana kun kɔgɔ dalen no ɲɔgɔn kɔgɔ la PAIGC cɛbɔ Domingo Simons Pereira o yi cogo jɔyɔrɔ 2nan na 46 kɔri 45 kɛmɛ sara la ni ye jaabi ye jaabi minnu bɔra kalata labɛnni b'a jɛkulu commission électorale nationale CNE fɛ ka sangani jamana ɲɛmaasigi kalata tako fɔlɔ ye min sigira sen kan Guinée Bissau Umaru Sisoko Ambalo ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko le général ale de sebaya sɔrɔ tako fɔlɔ la ka sangani jamana ɲɛmaasigi kalataw ye Mouvement pour l'alternative démocratique Madame G15 fanga ɲinitɔn tɔgɔ la ani cɛbɔ min kun kwa dalen bɛ ɲɔgɔn kwa la n'o ye Domingo Simons Pereira ye Parti africain pour l'indépendance de la Guinée et du Cap-Vert PAIGC fanga ɲinitɔn tɔgɔ la danfara caman donna u cɛ. Ka sangani sigi ye min bolodara ka bɛn tarata ma Egypte duguba la Caire sigi min ni a kɛra Libi jamana kunkan Ligue arabu fɛ u ka ma ko réunion extraordinaire sigi in kɔnɔ kumaw bɛɛ lajɛlen munumunu na Libi jamana kunkan maa wɛrɛ wali kelen jamana wɛrɛ o sen donni Libi jamana ka lahalayaw la sigi in bolila o balili ko kan ka bɛn ni tarata décembre kalo tile 31 ye sigi min ni a kɛra Ligue arabu fɛ Libi jamana kunkan ni mina k'a siɲɛ fɔlɔ ye kabiri ni san 2000 ani san 11 san fo ka na se bi ma sigiba min ni a kelen filɛ ni Ligue arabu fɛ n'u ka ma ko réunion extraordinaire ɲɔgɔn kunbɛn laɲinina Egypte jamana fɛ ka sanga ni waati ye waati min na ni Ankarakaw b'a fɛ ni ka kɛlɛbolo dɔ ci Libi jamana ma bɛnkan tara tarata bɛnkan min ni o b'a jira k'a fɔ ko jɛntina kɛ ni maka sen doni ye wali kelen jamana wɛrɛ sen doni ye Libi jamana kunkan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bi tali kɛ kɛlɛbolo bilali ka taa Libi jamana kɔnɔ ka bɔ kɔkan jamanaw la kɔrɔfɔ ye misaliya bi ta fɛn min kan o bi tali kɛ Turki jamana de kan Turki jamana min kun kan ka siri kɛlɛbolo dɔw bila ka taga Libi jamana kɔnɔ dɛmɛdon kadara kɔnɔ Tripoli. ɲinan san daminɛ bi bɛn Cameroun jamana ka san 60 sɔrɔli ma yɛrɛma hɔrɔnya la janvier kalo tile gale san 1960 janvier kalo tile gale san 2000 ani san 20 san 60 do ka sanga ni Cameroun jamana ka yɛrɛta ye ka bɔ nanzaraw ka jɔnya la Cameroun jamana de kɛra jamana fɔlɔ ye min y'a yɛrɛta ka bɔ jɔnya juru la koloni française jamana 40 cɛma farafina jamana 17 cɛma minnu y'u ka yɛrɛma hɔrɔnyaw ta san 1960 san Cameroun jamana de fana kɛra jamana fɔlɔ ye olu la min y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta fɔlɔ ka bɛn ni janvier kalo tile fɔlɔ ye
Hamadou Haijo ale de kɛra Cameroun jamana ka minisiri ɲɛma fɔlɔ ye min ye jɔnya juru tigɛli kunnafoniya da ka bɔ Cameroun jamana kana yɛrɛta in sɔrɔli ma kɛ ko nɔgɔn ye barisabu ka da ka Faransi jamana kun t'a fɛ ni k'i bolo bɔ Cameroun jamana kan ka sanga ni Cameroun jamana ka san 60 sɔrɔli ye yɛrɛma hɔrɔnya la jamana maa ɲɛmaw y'a kanu ka tasibila kɛnɛ sigi sen kan ka ɲɛsin yɛrɛma hɔrɔnya tutigɛbaw ma kumana mina Cameroun jamana b'a yɛrɛ ta san 1960 janvier kalo tile fɔlɔ Cameroun jamana ye ɲɛda fila bɔ nisɔndiya yɛrɛma hɔrɔnya ɲaɲali ɲɔgɔn kunbɛ baw nabagaw nana ka bɔ diɲɛ jamana caman kɔnɔ min senfɛ defilew kɛra tilerafana dun ani farikolo ɲɛnajɛw nga fan wɛrɛ fɛ hami ni sigansiga kun bɛ dusukun na walima lakana ko bɛ na kɛ cogo di ani jamana yɛrɛ ka lahalaya bɛ kɛ cogo di yɛrɛta kɔfɛ Algérie jamana kɔnɔ sankura jɔra muɲugumanyaka kan Algérie jamana kɔnɔ denw ye dugu bɔlɔn furancɛw minɛ walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira nisɔngoya yɛrɛ jira kun ye fɛn min ye ko ka yɛlɛma don jamana taabolo la nisɔngoya taama jira nunu senfɛ nisɔngoya taama min ni a nun tara kabiri ni février kalo tɛmɛnen san 2019 san fo ka na se an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi maa minnu ni olu minɛna k'u lasago n'u ko a ma ko détenu du Irak taamakɛla nunu y'a laɲini o maa lasagolen nunu ka labila janvier kalo tile fɔlɔ ye san 2020 fajiri magɛn dugudenw ye dugu bɔlɔn furancɛw minɛ nisɔngoya jiraba nunu yɛrɛ ka fɔ la san min forilen filɛ nin ye ni o ye san 2019 ye o san labana cogo min ko san 2020 fana nu bi ka ta o tacogo kelen na ka sanga ni jamana ɲɛma kura Abdelmajid Tebboune ka fanga daminɛ kura ye jamana ɲɛma min ni a sugandira a bi dɔgɔkun 2 bɔ bi minisiri ɲɛma kura yɛrɛ sigira ka ban dɔgɔkun tɛmɛnen minisiri ɲɛma Abdelaziz Djerad danaya dara ale de kan gouvernement kura sigili la sorasiya ma ɲɛma chef d'état major kura fana sigira furancɛrɔ fanga la Saïd Chengriya ka sanga ni sorasiya ma ɲɛma ba chef d'état major ma ɲɛma Hamed Gaye Sala ka fatuli ye dɔgɔkun tɛmɛnen san 2020 dugu jɛra Hong Kong dugu kɔnɔ ni nisɔngoya taamaw ye nisɔngoya taama minnu ni olu nun tara Hong Kong a bi kalo 6 bɔ bi san 2020 daminɛna nisɔngoya taamakɛlaw y'a jira k'a fɔ olu ka nisɔngoyaw ani u ka wulikajɔw n'u ka kɛlɛw bi taa fɛ hali bi o kun ye sɛbɛnniden ye min kun bɛ kalan u ka jaw bɛɛ lajɛlen kan ka bɛn ni arabadon janvier kalo tile fɔlɔ ye san 2020 Hong Kong dugu bɔlɔn furancɛw minɛna k'a fa tɛ dugudenw na ka nisɔngoya dabɔ k'u ɲɛsin jamana cakɛdabaw ma taama nun tara Parc de Victoria la juin kalo tile 9 san 2019 san o jamakulu kelenw de fana kun wulila ka don dugu bɔlɔn furancɛw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka nisɔngoya taama kɛ k'u ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni sariya sen dɔ ye u ko sariya sen min ma ko projet de loi sur l'extradition an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi o sariya projet bilara nga o n'a ta bɛɛ laɲiniw ma sabati o de kama nisɔngoya taamakɛlaw bi don dugu bɔlɔn furancɛw ni ɲɔgɔn cɛ a bi kalo 6 bɔ bi ni k'u ka nisɔngoyaw jira laɲini 5 o de bɛ munumunu laɲini ba kelen da la nisɔngoya taamakɛla ninnu fɛ an b'an sɛnsɛn ka don farikolo ɲɛnajɛ o bulon kɔnɔ musomanin minnu ni olu si tɛ tɛmɛ san 17 kan olu ka tɛgɛlantolanci o kuncɛli baaraw kɛra ka bɛn juma tɛmɛnen na ma décembre kalo tile 27 ni puissance de falajɛ ale ka sebaya sɔrɔli ye Sofade Sikaso kan a serera maa min fɛ Sirifila Jabaranso tɔgɔ la Isuf Kulubali de tun bɛ an ka ɲɛmada ka sɔrɔlenw fɛ me gosini bere ye n'an ka ma ko cricket o denmisɛnnakaw ka ɲɔgɔnbɛba Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ a tulonkaw dasila Bamakɔ faaba kɔnɔna na ni y'a sɛngale ye tariku mumɛ ni kɛnɛsugo in ka sigi bololandolan min bɛ gosini bere ye o tilamaw fɛ a tun bɛ denmisɛn musomanw kun kan minnu ma san 17 dafa tulonkɛ kuncɛli baaraw senfɛ sigida 6nan bololandolankulu puissance de falajɛ o de wulila k'i jɔ ni saraba ye bawo o ye sebaya sɔrɔ Sofade Sikaso kan 98 84 wa tulonkɛ bɛ bila o de kan hakilina saba de y'an bila ka ni competition kɛ hakilina fɔlɔfɔlɔ an ka 2018 réunion ba dɔ kɛra ɲɔgɔn ye lajɛ ba dɔ kɛra musomanninw y'a yira ko ko président k'e bɛ ka cɛmanninw ka fɛn kɛ k'anw dun ta tɛ ka kɛ ko kumana ko an ta bɛna kɛ waati jumɛn donc ne ko a ma n ko u ka n'Ala sɔnna n k'an ma hakili to a la an bɛna k'an ka hakilila fɔlɔfɔlɔ ye an bɛ n'Ala sɔnna n k'an b'a kɛ o de ye résultat filɛ nin ye
flana hakilina flana mi ambla la yoro ani ame tomado la jien kono tomado be mi yere be cricket yere fenga be ke jien kono amo wele ko ICC balantala be sa famu to le FIFA parce que la be sa famu ko FIBA ba on ta ko ne ko ICC Conseil international de cricket olu fana yila man ya sawo sa ubi ambe sege ka bara jati mena sura bara be ka ke chukumna o ya yirana ko ko mali ko nanye folie fin fanya be ansra ka bege comme fengele me ganga hakli tola comme so manunga muso ka cricket ko kanga hakli tola o ko drone banje sa ango anyame nala sona me baraka pour kanga siko fana ke samana o mi yesa wati dogara anga équipe nationale kuntambulo ni de bena to samana équipe nationale kura nyini ka mo munumbe munu yere vraiment ubisika baranke amano le doni ko ina parce que équipe duru bien a duru anyu jati menaka ba munu mesa ke équipe nationale ka tani ka ta boni jamana tokoy amano le soro ni fen kon nana donc au fait alina sabade ambla ka sen kenega compétition e chera nere ku maski a sera niveau minane ne ku maro ne ku masiko kan parce que mo munu fla nega no be no chien folo ka do no folo la ka fo ko olukas sebaya be sera ni so se fo ka sen ni ngola ne ku masiko kan na niso jalembado me folika ka tuka encadrer mo mu udege aka entraîneur anu ka encadrer ame folika ka so mani fena baranyena ambe aniso jara ko sebe jongre na jonyo di nasra ofe balaga minga dunan ditanyena katme bela jirin daka nango mako meilleure serveuse okela roki nyanga duye kabo all star bolanduna chukulu ko nana wati kele na balakisa kulubali omimbe bafata cricket club ko nana okela goshirikala wane yetlonga enkono nanga mako meilleure batteuse watlonga samalanyo fenekela balakisa kulubali kele ndiye bawo akawuliga jo enyefake katme bela jirin taka ore fana be dansigi bi bamananga kunnafoni sɔrɔlenw na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaya so fɛ ka bɛnni ni kuma ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ nataw